Mamadou Tal alini aka denbaya olu bɔra Jalasagu juin kalo san 2010 ani kɔnɔntɔn u bolila kɛlɛ minnu n'olu tun bɛ jamana cɛmancɛ fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalasagu nka u selen Bamakɔ centre mobile la Sogonikɔ a ka kalanko a ma o kɛ bolo kɔfɛ ko ye salon baki kɔni ale tun bɛ o cɛdenw na wa a y'o sɔrɔ bibi na sanfɛ kalanden don Mamadou Tal an ka lamɛn. Ka ne to so ne tun bɛ 8e année na ne tun bɛ Jalasagu école-soba yɛrɛ la. Ne nana yan ne nana don Sogonikɔ école-soba la ya ɲɛmɔgɔ de ne don yen nɔ ala kɛ n ye defu sɔrɔ n taara n ka lycée continuer Bianson Dambele la n ye bac sɔrɔ yen salon depuis nana yan nɔ n tɛ école minan san école minanw bɛ di ne ma cahier ni bic bɛɛ bɛ di ne ma n bɛ taa kalanyɔrɔ la n fana n seko kɛ ka examen sɔrɔ. Walasa a ka kalanko ka o don bala Bamakɔ yan mun kɔni ye direction nationale du développement social maaw ye olu y'u cɛsiri kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abdramane Ɲama Togora n'u ka koɲaw bɛ ale min bolo ale ni a baarakɛɲɔgɔnw an ka Abdramane Ɲama Togora lamɛn. N'u nana jamana fan wɛrɛ fɛ jigiya ɲini na n'an k'u ma déplacé interne olu denw ka kalanko olu denw ani jamanadenw bɛɛ ye kelen ye an bolo wa anw ka baara de ye hakɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'a bɛ di denmisɛnnin tɔw ma hakɛ si kana kɔli ni denmisɛnnin ninnu na o hukumu kɔnɔna na an ni maa caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye kalanko yɛrɛ kalifalen don minisiri so minnu na olu ka cakɛda minnu bɛ yen n'an b'a fɔ olu ma ko akademiw ani kapu olu maaw bɛ jɔ an jigiya kɔrɔ waati o waati n'an ye denmisɛnnin sɔrɔ minnu bɔra sigiyɔrɔ la ka na jamana fan wɛrɛ fɛ an bɛ boli ka s'u ma u b'an dɛmɛ an bɛ denmisɛnnin ninnu don lɔkɔliw la joona fu an n'o y'a sɔrɔ papiye foyi t'u la. O la sa an bɛ don min na ko bi mun kɔni ye Amusatu Li ye n'ale ye Mamadou Tal ale ba ye ale kɔni ye musokɔrɔba ye mun sɛwalen don kosɛbɛ ka da kan a den ka kalanko o bɛ ka san sɔrɔ an ka la. Amusatu Li ka bɔ Jalasagu kɛlɛ de kɛra sababu k'an se yan nɔ u y'an kunbɛn ni nisɔndiya ye u y'an dɛmɛ ko ne de ye bac sɔrɔ ka don école la f'a ye bac sɔrɔ diyara an ye ala barika u barika. O la sa an bɛ donni min na ko bi Mamadou Tal kɔni ale kɔni kɛlen don misaliya de ye Abdramane Ɲama Togora ale baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ centre mobile kɔnɔna la k'a yira kalanden tɔw la ani denmisɛnnin tɔw k'a yira k'a fɔ u bɛ ko min na u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na Madame Mayiga Mariam Ɲangali. Misali don an yɛrɛ bɛ o de fɔ tɔw ɲɛna k'u cɛsiri u kana bila u kunna k'a fɔ k'u bɛ situation min na ko b'a to u tɛ se ka bɔ nɔgɔ la u tɛ se ka kɛ fɛn k'a yira k'a fɔ ko dusukolo de don. Dusukolo don et puis an bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ État bɛ ka seko kɛ an bɛ ka dɛmɛbaga jɛkulu fana bɛ k'an dɛmɛ o ko kɔnɔna na donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma o ko kɔnɔna na ka tɔw fana bɛ encourager u ka to ka ninnu bɛ cogo min na u ka ninnu ta ɲɔgɔnna kɛ k'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ in laɲini tɛ ala de y'a las'u ma mais o bɛɛ kɔnɔna na an b'an cɛsiri an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na. Mamadou Tal dɔgɔkɛ yɛrɛ n'o ye defu sɔrɔ salon o fana kɔni ale bɛ ka kɔrɔkɛ de lajɛ wa a b'a fana kɔni kunna k'a fɔ don n'a nataw la baki a fana b'o kɛ ka o sɔrɔ i n'a fɔ a kɔrɔkɛ Mohamed Daɲoko VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.